أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوق بركة دام سامي سونانغا كنين سورو كسولي كاتشيا أنكنتي كان كسي أني نما وبانا سودنوي كفولي نتانين دي شرفلا تي في فلبا بلا جيرليما دنيا سيلكي ناني كان لا ما بالا ني وقتي نكيبكا أنفلي anga foli ni tanni ubiye danti foli mina aywa bi émission anyi wili bla anga ma badoma ni we amba anambal mamsui ni ale muso ani dimsenu ani du ministry so o ministry ale bi we ambal mamsui noy madame Wadije Fune Coulibaly Madame la ministre ala sona yanga kene soro amba yerefu danti folimina Madame la ministre inula c'est ambi fo anyi wole blema yekene soro adiarani abena amma ni reba fu c'est foli jarani aywa yana nga do kene kono dakrunya fla foli mbi yere fe kanya shi kanu bagawma ani jamana kono diuma ambi soro kateme ni baratoy mbi fu ki wale mando komi ni ere nyeshimbe nyogoma mais à travers mbe shirifla barake nyogombe ibarake nyofe be shirifla lamba bela jelinfo kata au directeur la fo kata bla au ka sécurité mbe dala mbe bela jelinfo technicien nga foli be bela jelin ne madame Wadije Fune Coulibaly nye musoye mbe gwa kono ala yen garjige denanina ala kala kan garjige kene ala alhamdulillah ka kala kan garjige ni ministère bayna munyashinindo muso du ani demsenu lakanani benemu ne ka barama aywa adiarani hakilila an flebagaw ni kanumbaga bela jereli ni famiyali jugo nyuma soro aywa ambi do fona ke barami na kalfalindu ila ya rabbi alaka tafanga alaka dima hakili alaka dima ya rabbi akene ya alaka sabati amin ya rabbi aywa o bolengo yino bi temmina buli feminga odi la lutte contre les violences basées sur le genre no VBG ni ali tabi kala je am se ka fo afona be nyini ngana ke anga adama dinya blasir landoy sabula ambi ka dankari nyoko ka hakela aywa violence nyere ebse ka mundi fo anyaka yali anyashine ndu muso dorondi mawa wali kili anyashine ndu che dorondi mawa violence basée sur le genre ale kore muni ika onyini ngal jalan sabula be wagatin chamambo anga jamana kono Niger ko kuma abe tagani ka segila famuyali maseka do ala kenu ka furuku do ma chama ni ɲɔgɔn cɛ malion kado ka fɔ ko Mali jamana ye a kelen ta kunfɛ Mali da donna jɛrɛw la diɲɛ jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ u ma ko Nations Unies Mali sen donna baaraw la baara minnu ye ka sariyaw ta ka ɲɛsin violence faite sur le genre c'est-à-dire i bɔra ka mun fɔ sisan genre ko min bɛ a kɔnɔna an bɛna o de walawala o ti dɔwɛrɛ genre ni genre fɔla a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko muso dɔrɔn de don fan fila de don a dankari ka ta ka ɲɛsin muso ma dankari ka ta ka ɲɛsin hali cɛ ma cɛ min an b'a exemple ta maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ni dankari sera dɔ ma min fanga ka girin ni mun ta ye a bɛ fɔ ko dɔ in ka violence sera dɔ in ma o bɛ o la musow ta bɛ a la den musomani fɛnɛ ta bɛ a la f'an ka faamuyali k'o yɔrɔ la a ɲɛsinnen tɛ muso dɔrɔn ma a ɲɛsinnen don adamadenya yɛrɛ taabolo de ma ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn merci nin wagati in kɔnɔna la an bɛ fɛ fana k'a dɔn Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in kɛlɛli la walasa nin ko in kana se ka tigɛ kuma daminɛ na y'o de fɔ Mali da donna charte caman élaboreli la ani décision caman ta yɔrɔ la diɲɛ jamanaw fɛ ani Afrique jamanaw fɛ mun ye ka muso yɛrɛ lakana a ka diɲɛnatigɛ taabolo kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ n'i ye Mali yɛrɛ dɔrɔn ta bi an bɛ yɔrɔ min na bi degun caman bɛ musow kan a degun ni a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ
n'i y'a ta k'a lajɛ furuso dɔrɔn tɛ nous sommes en guerre, c'est-à-dire Mali bɛ i ye jamana ye bi jamana min kɛlɛ bɛ an kun kan n'i ko kɛlɛ tan bɛ ka ɲɛsin jamana ma tan bɛ ka ɲɛsin duw de ma n'i ko duw musow de don n'i ko musow du denmisɛnw de don denmisɛn fɛnɛ kɔnɔna na musomaninw bɛ a la degun caman talen don ka da Mali musow kan bi mais an ka autorités sigilen tɛ u jɔlen don pour que u bɛ se ka musow lakana cogoya min na sariyaw talen don an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an'an ka jamana dɛmɛbaga jɛkulu ni o ye organisation caman ye minnu kɛlen don ka an dɛmɛ a baara la o ye jumɛn ye ka yɔrɔw lakana musow ye musow ni kungo bu u da la ni dankarilen d'u ka kɛnɛya n'u ka ɲɛnamaya la u bɛ se ka se o sow ma yɔrɔ min na n'an b'a fɔ spotlight u bɛ se ka se o yɔrɔ la k'u kungo fɔ ni violence tan bɛ k'u sɛgɛrɛ u se k'u kungo fɔ u bɛ lakana a kɔnɔna na wa u bɛ lamɛn fɛnɛ u bɛ accompagner fɛnɛ fo k'u bɔ u ka degun kɔnɔna na den musomanw fɛnɛ ta bɛ ten jamana sigilen tɛ o dɔrɔn fɛnɛ na Mali kɔnɔ yan nɔ minisiriso 3 de bɛ baara kɛ pour que ka o baara lawaleya o ye jumɛn ye o ye ne ka minisiriso ye n'o ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille ministère min ɲɛsinnen don muso ni du ni denbaya ma o ministère o ni justice o ni sécurité c'est-à-dire lakana sariya bon ani an yɛrɛ ka ministère ni 3 de bɛ ka baara kɛ pour que ka se ka muso bila u ka hakɛya kɔnɔ cogoya min na parce que ni muso lafiyala o ye jamana lafiyalen ye ayiwa an b'i fo an b'a yira u la k'a fɔ hali bi ani madame la ministre an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Warijɛ Funɛ Kulubali ye ni ale ye ministre ye bi na ministriso min n'o filɛ nin ye ka du ani musow ani denmisɛnninw k'olu kɔlɔsi o ministre o de b'an bolo kɔrɔ bi o tuma na halisa an bɛ tɛmɛ ni question tɔw ye ayiwa i y'a yira sisan nɔ k'a fɔ kulu 3 sigilen don min bɛ muso ninnu ka an kɔkɔrɔma don o ye tare o diyara an ye kosɛbɛ sabula musow anw fanga ka dɔgɔ se bɛrɛ tɛ an ye violence nasiraw la ayiwa ni nin ko ninnu y'an sɔrɔ aw ka ministriso jɔyɔrɔ ye mun ye ka ɲɛsin ni muso victime ninnu bɛɛ kelen-kelenna ma i ka o ɲininkali diyala n ye mun ye muso victime ninnu ye an bɛ Ala de deli an ka baara kɔnɔna na ko kana muso sɔrɔ fo ka se o niveau ma mais ni Ala y'a ka baara kɛ ko ye muso min sɔrɔ ko i mago bɛ soutien na n y'a f'i ye cogoya min na sow dayɛlɛlen don an bolo a bɛ Bamakɔ yan nɔ a bɛ région caman na a bɛ Sikaso a bɛ Segu a bɛ San an bɛ fɛ ka taga n'a ye Mali fan 14 bɛɛ la so in tɛ dɔwɛrɛ ye muso ka se ka yɔrɔ sɔrɔ parce que fɔlɔ n'i y'a jateminɛ Mali kun sigilen don ga 3 sanfɛla la o tun ye jumɛn ye depuis furu bɛ kɛ kuma min na muso kun lakananen don muso lakananen don ni mun ye sigi ka kuma kun bɛ yen nɔ fɛn caman kun bɛ kɛ furu kɔnɔna na an y'o bɛɛ de bila kɛrɛfɛ fo ka na kɛ sisan ni furu don kɔni bɔra a la cɛ ni muso bilan bɛ u yɛrɛ ma maa si dati don tuguni u cɛla la fo degun bɛ kɛ ni degun fɛnɛ kɛra tagayɔrɔ tɛ sɔrɔ muso la kungo fɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ a la a caman na i mana taa cogo cogo yɔrɔ yɔrɔ la i t'i lamɛn f'i bɛ don fili kɔnɔna na o degun bɛ ka bɛɛ se bugɔli ma a bɛ se hali banani ma joginiw bɛ bɔ a kɔnɔna na hali fagali bɛ bɔ a kɔnɔ ne misali la ne b'a dɔn e ni ne an b'a caman kɛra Mali yɛrɛ kɔnɔna an bɔra tɔgɔtigi dɔw ta kalama mais togodaw la a bɛ kɛ kuma bɛɛ ni o dantɛmɛ walew ye muso dɔw sɔrɔ ko minnu sera ka bɔ u ta la n'u ni sera ka bɔ a la yɔrɔ bɛ an bolo n'a bɛ fɔ olu de ma ko spotlight an kɛlen don ka a yɔrɔ kɛ dɔgɔtɔrɔsow de kɔnɔna na c'est-à-dire a tɛ mabɔ dɔgɔtɔrɔsow la o yɔrɔ in kɔnɔ sécurité mɔgɔw b'a kɔnɔ justice mɔgɔw b'a kɔnɔ wa anw yɛrɛ ka représentants b'a kɔnɔna na baara kun fɔlɔ ye jumɛn o ye ka muso bisimila fɔlɔ a hakili ka sigi parce que n'a violenté la a hakili bɛ wuli bon a bisimilalen kɔfɛ a bɛ se ka kungo ɲɛfɔ a bɛ bilasira o kɔnɔna na a caman na bilasirali bɛ kɛ ka tila ka muso bɛ sigi a ka guwa kɔnɔ kɛnɛya la a caman na fɛnɛ muso bɛ lamɛn furukɛ fɛnɛ bɛ tila ka wele ka na u sigi ka essayer bɛn bɛ se ka k'a ko kan cogoya min na pour que du bɛ se ka sauver parce que n'i ma o fɛnɛ kɛ denw de bɛ furu in kɔnɔna na o den ninnu fɛnɛ u ka avenir bɛ don bɔgɔ la si on n'a pas pu récupérer maintenant k'a fɔ ko jogini bɔra la fo ka muso de ka vie bila danger la ni muso de bɛ fɛ ka plainte don sisan a bɛ sécuriser parce que
an ka sécurité mɔgɔw bɛ yen nɔ olu bɛ se ka occuper a la o sens fɛ n'a bɛ fɛ ka taa n'a ye justice sira fɛ a bɛɛ bɛ dépend ale de la a bɛ se ka taa ni a ye fanga sira fɛ cogoya min na mais a bɛ lakana o kɔnɔna na fili kana a sɔrɔ a kana tiɲɛni kɛ a yɛrɛ ka adamadenya la o so ninnu bɛ an ka dɔgɔtɔrɔso caman na mais n bɛ segin a kan a ma dabɔ k'a fɔ k'a ka tiɲɛ de fo ka tila ka justice ni sécurité wele a bɛ labɛn de fɔlɔ ni min tɛ se ka labɛn o de bɛ taa justice ni fanga ka bolo kan an kɔni an b'u dɛmɛ o sira de kan an y'o faamuya ayiwa an bɛ fɛ ka min fana dɔn sisan an bɛ ka kuma fɛn min kan n'o ye ɲɔgɔn ɲangata in ye cɛw b'a ɲangata tiɲɛ don musow yɛrɛ fana an fana bɛ cɛ dɔw ɲangata a tɛ côté kelen fɛ yali ɲangata in kɔnɔna la ni cɛ ye muso ɲangata sariya min bɛ yen n'o bɛ kan ka boli cɛ kan ni muso fana y'a cɛ ɲangata dun i k'o question diyala n ye komi i y'a fɔ cogoya min na i ko ne ye minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen don muso ni du ani denbaya ma ne ye o minisiri ye ni cɛ min fana de ko muso de ye ɲangata lase a ma a ka ca ala fɛ ni muso de ye ɲangata lase cɛ ma justice bɛ o baara kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la a ka fɛn o fɛn yira Mali kɔnɔ ko muso de ye tiɲɛni kɛ justice bɛ jɔ a jɔyɔrɔ la yɔrɔ la parce que bɛɛ bɛ wuli ka jɔ mais ni muso de tiɲɛni kɛra muso de kan hali muso minnu bɛ bɔnɛ u ni na en général u b'a fɔ ko an ka denw lajɛ c'est à dire u b'a fɔ ko ka denmisɛnninw lajɛ c'est à dire muso bɔnɛna a ni na ka bɔ a bɛ labɛn cogoya min na an b'a essayer k'an b'a labɛn de ko parce que ko denw bɛ yen tuma dɔ la hali ni saya yɔrɔ tɛ hali ni banani yɔrɔ don an bɛ to dilanni de la kuma bɛɛ parce que muso de ye guwa ye le fait qu'an b'a essayer k'an b'a dilan f'a bɛ tiɲɛ sinon cɛw ta la cɛw mana bana cogo o cogo cɛw mana faga cogo o cogo justice b'a ka baara kɛ musow la n'i taara boli i b'o caman ye yen nɔ muso caman bɛ boli minnu incarcérés don c'est à dire u bɛɛ degun kɔnɔ boli yen nɔ parce que u ye ɲangata lase u cɛ ma justice b'a ka baara k'o sira la mais an y'a kɔlɔsili ni muso de parce que muso de ka ca n'i ye Mali population ta sigiyɔrɔma 100 na muso ye 52 de denmisɛnninw ka ca o la ni n ko muso furulenw bɛ yen ani muso denmisɛnw fɛnɛ violence bɛ ta ka lase ninnu bɛɛ ma an kana kɛ furuso dɔrɔn ta ye furuso dɔrɔn ta tɛ dɛ musomanin fitinin dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ u fɛnɛ barilen don u ka ɲɛnamaya taabolo ɲuman na école kalan bɛ a la madrasa kalan bɛ a la hali bololabaarakɛlaw bololabaaraw u bɛ se ka o kɛ k'u ka ɲɛnamaya ka b'u ka ɲɛnamaya la mais musomanin dɔw bɛ yen minnu fɛnɛ dankarilen bɛ olu la nin bɛɛ la ministère bɛ nin bɛɛ de dɛmɛ cɛ ko tɛ muso ko tɛ mais an kɔni ta an sinnen don den musomanw ani musow de ma kosɛbɛ min ye cɛw ta ye o bɛ o solution bɛ cɛw yɛrɛ bolo ayiwa o faamuyara o diyara an ye kosɛbɛ nka hali bi n bɛ to nin yɔrɔnin kɔnɔna la sabula a yɔrɔ in nafa kama i y'a yira sisan k'a fɔ musow anw bɛ ɲangata mais anw ka kiri tigɛli ni cɛw ta danfara fitinin ba an ni ɲɔgɔn cɛ sabula ko sababuya kɛ denko ye bon a bɛ se ka kɛ fana an dɔw yɛrɛ fana bɛ cɛw wele fanga la k'a sɔrɔ an dɛsɛra de furusa man d'an ye an tɛ saya fana fɛ sabula u b'an tɔɔrɔ fo ka se an ni ma yali n'a y'a sɔrɔ muso min fana bɛ yen ɲangata kɛlen don i la mais i tɛ fɛ ka bɔ i denw kɔrɔ i tɛ fɛ i furu ka sa yali o fana bɛ kɛ cogo di i n'a fɔ n ka kuma daminɛ na vestibule ko la c'est à dire so minnu labɛnnen don pour que ka musow bisimila ni degun bɛ u kan a ma se dɔrɔn bugɔli yɔrɔ ma a ma se dɔrɔn fagali yɔrɔ ma ni degun bɛ muso kan a ka ca ala fɛ n'i ma don la nin yɔrɔ ninnu na i bɛ bilasira pour que i bɛ se ka i ka du sauver cogoya min na mais n bɛ segin tuguni ka hakilina dɔ di maliyɛnw ma bi o ye jumɛn ye n'i y'a ye an sera hali bi ministère in créé la kuma jumɛn en 97 mais avant que ministère in ka créé an yɛrɛ ka mara kɔnɔna na tagabolo dɔw tun bɛ yen minnu tun bɛ du kɔrɔsi minnu bɛ muso kɔrɔsi minnu tun bɛ furu kɔrɔsi ne ba nin bɛɛ de an jɛra nin bɛɛ de kɔ an ɲinana nin bɛɛ de kɔ o de la an se nin yɔrɔ in ma bi fɔlɔ ni furu tun bɛ kɛ jateminɛ tun bɛ kɛ aw tagabolow ye kelen ye wa nin karisa bɛ bɔ kabila jumɛn na karisa ye jɔnni den ye karisa ni karisa bɛ se ka furu ɲɔgɔn ma wa nin bɛɛ tun bɛ jateminɛ furu tun bɛ kɛ k'aw to denmisɛnninya la mais muso mana furu ka taa muso tun bɛ lamɔ furu kɔnɔ an ɲinana nin bɛɛ de kɔ an filila an yɛrɛ an kɛra sufuya wɛrɛ ye yɔrɔ n'a kɛra o ye o de la ministère in créé 97 de sinon k'a fɔ ko kura don ko kura tɛ dɛ
ko muso ka labɛn furu kɔnɔna na ko kura tɛ an ka musokɔrɔbaw tun b'an lamɛn quand ça n'allait pas dans le foyer mɔgɔw bɛ yen nɔ ni gɛrɛl'u la olu tun bɛ i lamɔ k'a f'i ɲɛna a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan cɛw ka côté fɛnɛ fɛ cɛw fɛnɛ tun bɛ wele ka sira da yira a la n ko du dɔw tun bɛ Mali kɔnɔ gbɛɲɛ tun bɛ ta hali cɛw kama parce que u ye ko lase u muso ma u man kan mun lase u ma hali ni muso ni tɛ bɔ a kama bamanan du dɔw bɛ yen nɔ n yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko serifula an ka karamɔgɔba yɛrɛ ye Segu ka ye a bɛ se k'o témoigner aw ye cɛ dɔw bɛ yen nɔ dangari tun tɛ kɛ dɛ n'i ye dangari kɛ gɛɲɛ da bɛ yira i la mais an filila nin bɛɛ de ma n'a kɛra sufiya wɛrɛ ye yɔrɔ kɔni solution urgente an b'olu ta diyagoya mais hali bi an kana bɔ an danbe kɔnɔ an bɛ solution fɛn o fɛn ta ka du lakana an bɛ solution fɛn o fɛn ta ka musow lakana an bɛ solution fɛn o fɛn ta ministère in kɔnɔ ka denmisɛnw lakana an t'an mabɔ an ka valeur sociétale la o ye jumɛn ye fɛn o fɛn ni an danbe bɛ taa ministère in bɛna baara kɛ ni o de ye maa tɛna na fɛn ta ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'i bɛna imposer anw kɔni kan mun ni an danbe tɛ taa mɔgɔw k'u hakili sigi o yɔrɔ la ayiwa o diyara n ye nka hali bi nin yɔrɔnin ɲininkali dɔ fana don muso mana cɛ wuli fanga la an fɛ yan o fana y'a damata ko ye yali yan'an ka tɛmɛ bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimakɛw ma u k'o yɔrɔ fana faamu k'a dɔn ka fɔ an ka weleli bɛɛ kɔrɔ tɛ k'an t'an cɛ fɛ ou bien k'a fɔ ko an t'an ka denbaya de fɛ mais mun b'an bila a la i k'o ɲininkali diyala n ye o bɛɛ bɛ dépend muso b'a démarche kɛ cogoya min na sabili u bɛ sira minnu tagama yan'u ka se fanga la ni muso degunna a ka ca Ala fɛ ni i sera fanga ma sutura la parce que i taatɔ i mana ko o ko kɛ i nɔ bɛ minɛ ni o de ye n'i sera yen nɔ ko tacogo c'est à dire ka taa fanga la ka taa i cɛ wele fanga la a baara taabolo o de bɛ se ka na ni tɔgɔ tiɲɛ an b'a fɔ an bɛ so ɲɛ tɔgɔ tiɲɛ tɛ an ka droit de don sariya bɛ yen cɛ kama a bɛ yen muso kama ni muso degunnen don a ka se ye polisiso la k'a ye a cɛ wele o man ka kɛ kojugu ye mais polisi minnu fɛnɛ bɛ yen olu de kan ka muso bilasira k'a ka droit fɔ a ɲɛna k'a sɔrɔ u ma a lajigi k'a lakari u ka fɔ an ka kiiritigɛbagaw ni an ka sariyabontigiw ye ani an ka finitigilakaw ye muso min bɛ se i ma détresse o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a ta ka furu fɛ dɛ degun de y'a se fanga la n'olu sera u ka baara kɛcogo la ne ɲɛna ka ca Ala fɛ plainte bɛ dan polisiso la a tɛ remonter ka taa justice la o kɔrɔ ye k'a fɔ violence min bɛ furu kɔnɔna na violence min bɛ den musomanw kan ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la a tiɲɛni nɔ a tɛ bonya. ayiwa madame la ministre an ye faamuyali belebele sɔrɔ émission na nka hali bi an bɛ du kɔnɔna in na sabula bamananw ka kuma don mɔgɔ i tɛ bɔ jimbe fɔyɔrɔ ka t'i kɔnɔ kunko kɛnɛ ma e ye musow ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi i ye du kɔnɔna ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi i ye denmisɛnninw ɲɛ jɔyɔrɔ ye bi ayiwa an dɔw bɛ yen an ti fanga in taabolo an t'o si dɔn an t'a dɔn an bɛ taa sira min fɛ mais i b'a sɔrɔ ɲankata talen bɛ ka an sɛgɛrɛ an b'a fɔ an b'an kun da an ka denbaya minnu fana kan olu fana t'an bisimila ayiwa i bɛ mun fɔ o yɔrɔnin fana kan. min bɛ n fɛ hali bi k'o fɔ o kan o y'a ye k'a fɔ furu labɛnyɔrɔ ka labɛn hali bi depuis an bɛ bɔ ɲɔgɔn nɔfɛ depuis cɛw ni musow bɛ bɔ ɲɔgɔn nɔfɛ fan fila bɛɛ masaw kan ka jɔ u jɔyɔrɔ la bi furu ka gɛlɛn bɛ segin a kan a ka gɛlɛn fo siɲɛ naani furu ka gɛlɛn nka furu bɛ muso de bolo ni muso sɔnna a bɛ kɛ mais ni muso banna a tɛ kɛ ni ko ni muso sɔnna nkan tɛ minnu bɛ furuso dɔrɔn kɔnɔ dɛ nkan bɛ anw minnu baw bɛ yen n'u ɲɛnamayalen don bi baw kan k'u hakili to furuso la faw kan k'u hakili to furuso la faw k'u hakili to den cɛmanw na baw k'u hakili to den musomanw na u ka to ka an lamɛn anw ye muso denmisɛnninw ye ne ye minisiri ye mais anw ye muso denmisɛnninw ye fɔlɔ diɲɛlatigɛ fɔlɔlama ani a bilama tɛ kelen i bɛ se ka ko dɔ kɛ fɔlɔ an ka société kɔnɔ ani bi i tɛ se k'a kɛ fanga tun bɛ ko dɔ labɛn du kɔnɔ mais bi bi in na nɛgɛ-nɛgɛli de b'a labɛn cɛw ka musow kun dɔɔni u k'a to babu ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ communication ka tɛmɛ kosɛbɛ cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ furuso kɔnɔna na a bɛ caman bɔ furukufuruku ninnu na n'i ye fanga welelen ye fɛn o fɛn la c'est que a ko tiɲɛna ka ban ne kɔni fɛ an kan ka baara kɛ hali bi Mali kɔnɔ pour que an baw ni an faw u k'u impliquer davantage depuis furu siriyɔrɔ la
depuis masaw bɛ sigi yɔrɔ min na ka furu la baara an ka sigi kɔrɔlen ma hali bi furu donyɔrɔ an ka sigi kɔrɔlen ma hali bi fo ka na se furu bɛ kɛ don min fo ka na se furu kɔnɔna ma an ka an hakili jigi an masaw ta kun bɛ kɛ cogoya min na an y'o labaara ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ e ni ne bɛ ka fanga ko kuma min fɔ an bɛ ka justice ko kuma min fɔ an tɛ se nin yɔrɔ bɛɛ ma. Ayiwa Ala ka hakili ɲuman d'a ma faamuyali cogo ɲuman Ala k'o d'a ma ayiwa émission bɛ ɲɔgɔn ɲangata min kan an ye dɔ fɔ cɛw ni musow ta la nka an denw yɛrɛ fana bilama olu fana bɛ ɲini ka na a ko minɛ anw na sabula denmisɛnninw yɛrɛ ka jugu ɲɔgɔn ma bi kari kɔnɔnaw la sigidaw la a nasira ka ca yali denmisɛnninw minnu fana bɛ yen n'olu bɛ nin waleya cɛjugu in ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ayiwa olu fana ta bɛ kɛ cogo di i ka o ɲininkali diyala n ye ne ba Mali yɛrɛ bɛ niveau min na bi n'i ye question in tenkun la ne b'a fɔ mara de tilala jamana in na n fa ni ba minnu bɛ k'an lajɛ u ma dɔgɔyalima tɛ dɛ mara de tilala jamana in na anw tɛ mɔgɔkɔrɔba ye o n'i ye ne yɛrɛ ta misali la ne tɛ mɔgɔkɔrɔba ye mais hali anw yɛrɛ fɛnɛ yan'anw kun ka don furu la même exemple t'an yɛrɛ kan ne kun bɛ quartier min kɔnɔna na n maralen don su kɔnɔ n maralen don carré kɔnɔ n maralen don école la fo ka na se baara yɔrɔ ma o ye jumɛn ye fɛn dɔw bɛ yen n tɛ se ka kɛ masaw ɲɛna mais n'u tɛ so n y'a kɛ carré kɔnɔ kɔrɔbalen minnu fɛnɛ bɛ ne sanfɛ olu bɛ ne mara carré kɔnɔ o kɛra anw na o ma mɛn o i bɛ taa école la école b'a tɔ dafa i bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ bon n'o mara tilala sokɔnɔna na anw tɛ sigi so kɔnɔ bilen cɛw tɛ sigi so kɔnɔ bilen an si hakili t'an denw na bilen carré kɔnɔ min ka kɔrɔ ni min ye o mago tɛ o la maa si mago tɛ maa si la an bɛ taa ten école la an tɛ mara ɲɛnama sɔrɔ ka se école la a tɛ dafa ka ɲɛ anw de bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ cakɛdaw la o de y'a Mali se ni dingɛ kɔnɔ bi yan'an ka se furuso ma tant que n bɛ segin a kan tant que ni an ma sigi n'an ma segin an yɛrɛ ka valeur ma gouvernement in bɛ k'o baara kɛ o sens de fɛ bi ne a bɛ fɔ o ma ko refondation c'est à dire sigi sen minnu tun bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ fɛ ka Mali kura tɛ dɛ maliden kura parce que Mali b'a nɔ la Mali tɛ se ka bɔ a nɔ la mais maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ an bɛ fɛ ka maliden kura de labɛn maliden kura labɛnni o tɛ dɔwɛrɛ o ye mara in de ye o kuloma minnu tun kɛn do ka jɔ ni Mali yɛrɛ f'an ka o kuloma nin de lajɔ tuguni o dun tɛ taa mara nin kɔ tant que ni mara ma kɛ base la o de bɛ yɛlɛn fo ka gangrene ka se an ka furuso kɔnɔna na ka se an ka cakɛdaw la ka se an ka quotidien an bɛ fɛn o fɛn kɛ n'an wulila sɔgɔma fo ka se su ma tant que n'an ma segin an ka valeur ma ni si tɛ ɲɛ an bolo jamana in kɔnɔ. Ayiwa madame la ministre mara in tiɲɛna ne ko mun ye mara in tiɲɛ mun nana ni mara in tiɲɛni ye dennadiyanya de don wa négligence de don wa an jɛra an denw yɛrɛ de kɔ pewu wa ou bien fantanya de don. I ye question posé i ye fɛn o fɛn fɔ a kɔnɔ nin bɛɛ dɔ b'a la an bɛ 21e siècle de la ni i ye nazaraw ka san hakɛya jate minɛ a bɛ fɔ san 2000 ani san 21 an bɛ o de la anw yɛrɛ dɔrɔn baara tɛ yan nɔ n'i ye jamana wɛrɛw lajɛ le temps a évolué c'est à dire diɲɛ yɛrɛ de bayɛlɛma la diɲɛ kɛra sufuya wɛrɛ ye mais jamana o jamana na minnu sera ka u ka valeur garder c'est à dire u ka taabolo u sera k'a makaran anw ma se ka o de makaran taabolo minnu bɔra kɛnɛ ma n'an bɛ a ye telew la n'an b'a ye filmuw na n'an b'a ye facebooku kan n'a bɛ fɔ o ma ko réseau c'est à dire anw ma se ka o de ni an ta la baara ɲɔgɔn fɛ sinon jamana dɔw bɛ k'a kɛ o